An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ natarasan kalo 9 ye septembre kalo ye bi o tile 29 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko dumama kɔnɔ an balana k'a fɔ bi o tile 20 ye jate la san kalo filanan do hijira san 1443 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ Kulukoro marabolo kɔnɔ na kunungo wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma Mali lakanabaw la maa 5 bonyango olu ni toro ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi min ye basigibaliya ye o wulikajɔ kelen kɛra Moti marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la Mali ministre ɲɛma tun bɛ lajɛrɛba min kɛnɛ kan an baladan k'a fɔ n'a ye faso denw olu ni dungana kuma fɔ a nani na kunungo kɛra jamana lajɛrɛba ye ka jamana ministre ɲɛma kunbɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔ min tun kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra sanga kɔnɔna na ka maa dɔw minɛ ka taa n'u ye olu dɔw segira kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasema balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoniw an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min y'an kɛ jamana lakana ye wulikajɔ kɛbaw olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na an b'a ladɔn k'a fɔ dɔgɔfɔrɔn ye tɛmɛnin na u tun ye maa dɔw minɛ n'i y'a sɔrɔ u minɛna Betorakaw fɛ yen olu minɛna foro kɔnɔ na ni ka maa dɔw bugɔ ka tila ka taa ni maa dɔw n'o tun ye bosokɛ 2 ye kunnafoniw na k'u tilala ka segin ka na an b'a ladɔn k'a fɔ u bilala u segira ka na u ka maraw kɔnɔ na u ka yɔrɔw la an bɛ don min ko bi nka maa caman ka fɔ la nin minɛ ka bila minnu b'a la ka kɛ k'e ka dɔw fɛɛrɛ de kan ka tigɛ ka se ka fu siri nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen dan na u bɛ dɔw minɛ dɔw bɛ segin u bɛ dɔw minɛ u bɛ tila ka dɔw kɔni k'olu kasaraw ni na ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka ninnu baaraw ka bolo ka an ka jamana kɔnɔ na kuma kolomara tɛ dara jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ Ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ kunungo wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ kɛ Jijani ale sira kan an b'a ladɔn k'a fɔ kɔni kɛra so ye ni ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka lakanabaw ma a kɛra tuɲɔna ye o ko senfɛ kunnafoniw na k'an ka lakanaba dɔw ni tɔɔrɔ la ka fara sivili dɔ kan o ko kɛra cogo jumɛn de la Siri Kulibali ale ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin a kɛɲɛnaba dɔ ma ale ni Siriki ye kuma min fɔ a ko senfɛ an k'u lamɛn. Sɔgɔmada 11h taara du waati an denkɛni kama ko nin taara bi an ka surasiw la Jijeni mara kɔnɔna na Sebabugu ani Jijeni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ in de kɛra o yɔrɔ in na mɔgɔ 5 tora la mɔgɔ 5 y'o jaabi mɔgɔ caman b'a fɔ ko lakaliba ninnu k'u bɛ ka bɔ Kayi ayi u kun bɛ ka bɔ Kayi lakaliba ninnu tun bɛ yɔrɔ minnu na de u ye lakalibaw de kari la ɲɔgɔn na 5 tora alamɛ o taara sisi la an ka lakanabaw sivili ma kelen o t'a la maa minnu yɛrɛ nin waleya in kɛ olu ye maa suguya jumɛnw de bon an ye seere minnu fɔ olu ko maa minnu ye ko min ye marifatigiw d'Amerikaw kɔni ko olu de an y'a mɛn ko moto 7 kɔni ko o tigi bolo donc n'i y'a nin sira lajɛ nin bɛ kɛ atali ma siɲɛ 2nan de donc nin sira yira donc an kɔni bɛ wele bila lakanabaw u ka jija sira in ka se ka lakana kɛ cogo min na maaw bɛ se ka ta ka taa ni sɔrɔ cogo min na bisi maa ninnu bɛ ni waati nin mara in kɔnɔna na ni u ye Kulukoro mara kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ko nin Kulukoro mara kɔnɔna na bisiba caman b'a fɔ ko a bɛ Kayi mara kɔnɔna na a sɔrɔ a bɛ Kulukoro de mara kɔnɔ donc an ka kolokani yɛrɛ se de n ko n y'a selen fana bila ka taa ye o ye ko nasɔrɔ a la fɔlɔ n'i y'an ka jamana lajɛ jamanadenw jigi ye lakana tigilamɔgɔw ye ni maa n'u ka se ka wuli ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin ka lakana tigilamɔgɔw ma ka tila ka taa ten e yɛrɛ b'o miiri ka kɛ mun ye ne nin bɛ an ka lakanabaw u ka waati u ka lakana kɔni u ka sabati u ka bila u hakili la o de ni kɔni ka atali bɛ se ka kɛ waati bɛɛ ye donc waati kelen tɛ ninnu ta la waati bɛɛ an ka armée u t'u ɲɛbɛ ka siriku maa kɔnɔ bisi ni filɛ waati o waati min jɔ u bɛ ka di an ka armée na donc an bɛ nin sirili fana u ka kibaru di an ka armée ma n'u ka maajugu ye yɔrɔ yɔrɔ u t'u wele donc an ka armée fana ka numéro bila zeri numéro bila u bɛ se ka u wele cogo min na bisi an ka armée filɛ maa caman u ka numéro tɛ maa caman bolo o de b'a ye ko nin gɛlɛya u bolo u ka numéro du bila ni maaw bɛ se k'u wele ka kibaru d'u ma cogo min na teliya la ala ka Mali porogoto ala ka Mali lakana an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka an ka jamana ni ka porogoto k'a lakana
basigibala bɛ an ka jamana kɔnɔna na yarabi a se masa ramani ye ala ka basigibala kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ wulikɛjɔ wɛrɛ Moti marabolo kɔnɔna na o kɛra so ye i min ye waleyajugu kɛbaaw ye ka tila ka wulikɛjɔ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ kelen bɛ kɛ cogo min na Moti marabolo kɔnɔna na o wulikɛjɔ sen fɛ min ye Tijano Ouedraogo ale b'o ɲɛfɔ an ye o ko kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Karidunsu mobile dɔ kun bɔra Jalasagu a kun bɛ ka kunda Bankasi kan o kɛra waati min na Sele Dimbal n'o fana ye commune dɔ ye binganikɛlaw dɔ jiginna ka bɔ tu kɔnɔna na ka marifa ci u la marifa cilen u la dɔw bɔra ka boli dɔw ma se ka boli nka kasara in kɔnɔna na maa 2 bɔnɛna u ni na maa 2 mun bɔnɛna u ni na a kelen ye chauffeur ye ani donso kelen olu 2 de bɔnɛna u ni na nka mobili u y'o jeni ka ni tasuma ye ka sɔrɔ ka baganw ani minan wɛrɛw u taara ni olu ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi mɔgɔ minnu ye nin wale in kɛ hali sisan u bugunatigilen tɛ a mɔgɔ t'u dɔn bɔra yɔrɔ minnu na u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na mɔgɔ t'u dɔn nka an bɛ se ka mun fɔ ka fara o fana kan tuguni an b'a yira k'a fɔ ko nin waati in na nin walejugu ka kɛ Bankasi commune na a bɛ bali mɔgɔw la kojugu diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra kalama Bankasi u ye bɛnkan sɛbɛn signé n'o ye kɛlɛban sɛbɛn ye Bankasi commune 12 ni ɲɔgɔn cɛ u ye bɛnkan sɛbɛn signé a tɛ tɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔn ko bɔ nka nin walejugu ka taa kɛ Bankasi cercle kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ o bɛ bali mɔgɔ la kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala waleyajugu kɛbaa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Tɛnɛ Daka an b'a ladan k'a fɔ donsow wulikɛjɔ kɔni tun kɛra ye o wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra a ko kun jɛra cogo di Sidiki Kulubali daga yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Badara Kɔnta la an ka lamɛn. Badara Kɔnta an bɛ bɔ Tɛnɛ Daga. An ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa don ko jadewale tigilamɔgɔw ye bɛnkanɛ dɔ ta ka ɲɛsin aw ma a ko kɛra cogo di. An kɔni t'a fɔ o bɔra ni fan min fɛ an sigilen bɛ alamisa don wula fɛ lansara waati o nana mugu tiɲɛna yan nɔ. Fulaw de don fula minnu don fana an b'o tigi dɔn o dugu n'an ka dugu man jan yɛrɛ nka ale bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw de fɛ. Nin t'a fɔlɔ ye nin t'a 2nan ye nin y'a tiɲɛ sabanan de ye fila u bɛna ka na mugu tiɲɛna yan. Kabini seli tilema waati la an ka militaires nana yan o nana kamalen minɛ a tɔgɔ ye Idrim fɛn o nana minɛ ka taa o taalen mɔgɔ ninnu y'a jateminɛ ko n'i y'a ye fanga mɔgɔw nana cɛ min fɛ a bi sɔrɔ anw de y'a ko fɔ o nana fɛ an ka yan mugu cira o la salon dugu jɛla an ye militaires wele an ko sisan an sigilen bɛ sisan an nana cɛ minɛ sisan o nana mugu ciyana yan militaires seginna ka na o dugu sa k'an bɛɛ wele ka taa an sigi kɛnɛ kelen kan k'o de nana cɛ minɛ bara o nana minɛ ka taa kelen kɔfɛ o kana bagana o y'an tɔɲɔ o kɔfɛ o kana bagana tuguni dɛ ni fɛn o fɛn ni mɔgɔ juguw de don ni bila baara min na u b'o de kɛ o de bɛ u bila o kana cɛ in minɛ o kelen kɔfɛ taara o taalen o ye cɛ in bila ka na nɛnɛ waati in na nɛnɛ waati min na sisan cɛ in nalen na dɔrɔn a nana ka na mugu ciyana n'a ka jɛɲɔgɔnw nana an fɛ yan ka na an sɔrɔ ka na mugu ciyana o ye mɔgɔ 3 de faga an fɛ yan sabu an bɔra nɛnɛ waati min na o fana an kɔni kulo la an y'a fɔ mɔgɔ minnu bɛɛ ye nka an ma mɔgɔ si ye min bɛna an dɛmɛ nin ko in na an y'a fɔ maire ye an y'a fɔ militaire ninnu ye ko nin tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ sisan sababu bɔra aw de la an nana ka na cɛ in minɛ a taara a y'a bila ka na tuguni an nana ka na daga sigi anw da la ye tɔɔrɔ kɔni b'an kan cogo bɛɛ la anw kɔni y'a ɲini o fɛ o k'aw jija o k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin tɔɔrɔ in na cogo min na anw kɔni ma dɛmɛ sɔrɔ o fan si fɛ anw b'o sigi de la an tɛ se ka taa mɔni kɛ an tɛ se ka taa forow dilan nin ye a tafilen dafalen ye sisan an sigilen don sisan baara foyi t'an bolo. I y'a yira k'a fɔ ko cɛ min bilala k'o de segila ka na bi aw ka taa seereya b'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ dɔn. A seereya b'an bolo an b'a fɔ dɔn an b'a ba dɔn an b'aw ka mɔgɔ bɛɛ dɔn ni ni ale yɛrɛ ɲɛ an b'a dɔn sɛrɛmukaw b'a dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Badara Kɔnta ye min ye Tɛnɛ Daga ye o donsow ka ɲɛma don u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in kolosuma n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma tun taara l'Américain jamana kɔnɔ na min ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan ye lajɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a da ma dogo Mali gɛlɛyaw la a ye kuma min fɔ fasoden ɲɛnɛma bɛɛ ka fɔ la Mali ministre ɲɛma ye nin kuma min fɔ a fɔba y'a fɔ a fɔyɔrɔ la wa a fɔra fɔcogo la ka bɛn fɔ kuma ma o kɛra nisɔndiyakoba ye an ka jamana kɔnɔ na kunungo ministre ɲɛma ka nani na jama bɔra an ka sɛnɛkɔnɔjigin kɛnɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ dalen bɛ Modibo Keyita la ka taa ministre ɲɛma bɛɛ ye jama kɔni nisɔndiya kuma camanba de fɔ Sukali Kokala Mayiga kunungo ni maaw tɛna ɲini k'u nɛ da la k'a sɛbɛn kɛ jama bɛ tɛgɛrɛ fɔ la cogo min na bɛɛ bɛ ka nisɔndiya yira
o kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka sira di an ka daw lamɛn report la. N tɔgɔ Mukasiri vraiment sisan nɔ Sogɛl taara kumaba min fɔ Nations Unies kɔnɔna na yen nɔ kunnawolo kumaw don fasoden kumaw don Sogɛl taara a y'an kunnawolo wa an b'a ko la bi an tɛ parti ko la an tɛ ko la an bɛ Mali ko de la yan nɔ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an ka jan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔna la ne kɔni bɛ min kɔni fɔ maliyɛnw ye o y'o ye. Bon ne tɔgɔ ye Modibo Kulubali ne ye école maîtrise min ye ne se yan fasodenya de ye ne se yan bi fasoden ɲumanya ne yɛrɛ bolo ne b'o de kɛnɛ kan yan bi parce que an ka premier ministre a bɔra a taara Nations Unies kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o kuma de y'an wasa o de y'an nimisi wasa parce que an famana k'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ président ka t'i jɔ to an ka autorité malienne ka t'i jɔ tɔw ɲɛfɛ ka nin kuma sugu fɔ donc an dun an yɛrɛ ka génération kɔnɔ an m'a ye quoi nin y'an président siɲɛ fɔlɔ de ka ye an bɔkun y'o de ye ka na Sogɛl Kɔkala Mayiga ka na kunbɛn cogo ɲuman na barisa a ye waleya min kɛ o don wala rencontre la Nations Unies na an b'a ɲini a fɛ bɛɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri jala kan dɔ fara u ka cɛsiri jala kan u b'anw maliyɛnw ye su ani tile. Ne tɔgɔ Dawuda Sumare mɔgɔw bolo ko discours nin ɲɛsinnen bɛ Faransi de ma Faransi bɛ k'a yɛrɛ accusé k'a fɔ ko discours ɲɛsinnen b'ale de ma k'a sɔrɔ discours ɲɛsinnen tɛ Faransi ma discours ɲɛsinnen bɛ Nations Unies ka cɛlatɔn bɛɛ lajɛlen de ma u bɛ janfa min ta ka Mali sɛgɛrɛ discours nin kun y'o de quoi discours ɲɛsinnen b'u bɛɛ de ma u bɛɛ de ka janfa don Faransi kelen tɛ dɛ u bɛɛ de jɛ don. Ne tɔgɔ ye Umaru Jakite ne ye maçon de donc n'an ma wuli k'an jɔ k'u dɛmɛ u kelen fanga tɛ se Faransi fɛ k'an ka jamana de ci ka d'a ma i n'a fɔra Libi ci cogo min na donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ ka wuli k'u dɛmɛ jamana ko de la sisan an ka jamana ka se ka bolo an mago tɛ b'o la bi an mago tɛ foyi la bi an mago tɛ kɛlɛ la an mago tɛ wɔyɔ la an mago tɛ foyi la an ka jamana ka se ka segin an ma an mago b'o de la bi Faransi ka taa ka bɔ an da la an ka se ka lafiya point. A nalen ni bi cɛ caman caman nɔ mɛ n'an ye kuma in yɛrɛ ta k'a lajɛ hali kuma in lawaleyabaliya yɛrɛ dɔrɔn kuma in yɛrɛ dɔrɔn ye mɔgɔ ninnu lasiran ka se niveau min na o kan ka bɔli kɛ tubabu. Ne ye Mariam Koyita ye k'a fɔ ko premier ministre M5 o tɛ dɛ ayi premier ministre ka lawaleya baaraw cɛ caman bi cɛya kuma fɔ Mali kɔnɔ yan n'a taara kɔ k'a tɛ se ka cɛya kuma fɔ donc an ka premier ministre an dalen bɛ Ala la an dalen b'a. A ye ɲuman de fɔ a ye ɲuman de fɔ a diyara an bɛɛ. An balɔnna k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye cɛnɛla ka kan kunungo nin kɛra nisɔndiyakoba ye malidenw fɛ nka min bi fɔ an ka jamanaden fanba n'a fɔra ko tubabula ka bɔ yan jamanaden camanba bɛ yen minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ o la k'a sɔrɔ bi n'i y'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ na dɔw bɛ yen olu ka sɛbɛnfura ye malidenya sɛbɛn ni faransiya sɛbɛn ye o kuma tɛ se ka da olu joli la o ye kelen nin kuma min fɔlen filɛ Mali minisiri ɲɛma fɛ k'a ɲini fasoden bɛɛ fɛ bɛɛ ko ko nin kuma ye kuma min bɛ yen n'a fɔra fɔrɔ la o kana nɛgɛ ni ka janfa o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa min bɛ kuma gɛlɛn fɔ Faransi jamana ye bi walima bi tubabula ye an ka maliden kelen ninnu u fɛɛrɛ de ka bon n'o ye tubabula ye u bɛ se ka ko dɔ kɛ sa i b'a sɔrɔ ka tila ka maaw su ka bila ɲɔgɔn na yan an ka jamana kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɛsin o tigilama caman ma an ka jamana kɔnɔ o de kɛlen bɛɛ bɛ tubabula b'a dɔn ko an tɛ se ka taa k'olu dan fɛn caman na n'aw hakili b'a la an ka jamana kunn'i kɔrɔ Elhaji Ibrahim Bubakari Keita an ka kɔɔri siɲɛ don ale ye kuma min fɔ tubabula ye o ma dogo o kɔfɛ u bɔra ni sɛbɛnfura dɔw ye ko Tony Michel an balada ka fɔ ka fotodenw su ka bila la i bɛ ka manja bilen o kɔfɛ jamana kunnigi min bɔlen filan ka jamana kunna n'o ye bandaw ye an balada ka fɔ kunungununu na k'a tun ye cɛnjala dɔw ta ka ɲɛsin Faransi ma o labanna min na o ma dogo maa si kelen na o tilala ka kuma yɛlɛma de ko a tun b'a fɛ ka kɛ Faransikɛ hakilila de fɛ o kɔfɛ ka ko aw ɲɛ communiste député n'o ye Musa ye ale yɛrɛ ye Musa Jara ye fɛn bɛɛ kɛ ka fɔ Faransi jamana ko an ka jamana t'a fɛ bi an t'a fɛ sini k'u b'an ka jamana kɔnɔ na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko maaw tɛgɛ nakun foyi dɔn Faransi la u ye mangoya mugu bɔn a kan ka tila ka anw maliden kelenw su ka bila la yan kalata tɛmɛnen na a ma ta fiyewu fɛn bɛɛ kɛra a ma ta k'a sɔrɔ don min na a kuma na bɛɛ ko k'a ye maliden fanba ni dugana kuma fɔ Mali ministre ɲɛmaa ye nin kuma min fɔ tiɲɛ na ka kan i t'a fɛ ko Sogɛl don walima i ti banna ko Sogɛl don walima i ka k'a fɛ ko Sogɛl don o tɛ dɛ k'a fɛ ko a ye min fɔ fasoden ɲɛnama bɛɛ hakila ye nin ye bi wa an ka Mali bana a da ma dogo la a da sira ma ni Faransi b'an ka jamana kɔnɔ na yan k'u bɛ k'an dɛmɛ a k'a b'u fo nga ko an ye fɛn bɛɛ lajɛ sa a kɛcogo kɔni tiɲɛna ala ka fasodenw de ka faamuyali sɔrɔ o la u bɛ ka dongo dɔ bɛ ka fara an ka gɛlɛya kan kabini o kɛra Faransiya y'u k'a yɛrɛ ko ye u ye kunnafonidi caman kɛ nin dɔ fɔrɔjɛ in kɔnɔ na k'a f'u ka kunnafoni siraw kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko Sogɛl ye kuma min fɔ k'a ma bɛn ko ni lakana do kulu yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ dɔw b'a la ka to an ka jamana kɔnɔ na yan an ko n'i y'a sɔrɔ ne nana bi k'a fɔ k'e nana basigi kama basigi tɛ ka kɛ e fɛ a bɛ ɲini fɛ e ka sira minɛ sango an ka se k'an bolo di maa wɛrɛ ma nin ye kɛlɛ ye nka fɛn min bɛ yen n'an b'o fara nin bɛɛ lajɛlen kan Dr Sogɛl Kɔkala Mayiga ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan kuma dɔw fasoden ɲɛnama bɛɛ b'i yɛrɛ ye kuma in kɔnɔ na nka politiki maa dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi walima maa dɔw bɛ yen olu hakili tɛ nin fiyewu parce que dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔra Sogɛl fɛ
angando ma angeme mali ngeta kuma min fora anga kala tur o kan u ka fembe ke be ka jitemene wa be ki sigi sade ni min kele fle ubida dilitika siwa sugu no kanga ke ubuno de sigi senga fo faso de nga dobbe ale kuma min fo ba fo ka jigida faso de kanga wuli ke dobele gele ke jamana imbi se ka bla basiki mine kono choko mina no ya kumba ya rabi ala la ka blo sraka ambe dugo de ke musoro do mi kunda edwa franje kele o kele sa folo mamangi batano la ni mi kele fle ambalo ran ka fo akolo london de nga mi femi fo na enyo mine femi de français u banga jamana basiki ubi do andungo dafe ala kanga jamana blo sraka namburai ambalo ran ka fo kalata yelma na kewa tekewa bela jile be ki tafo ula nga onata balele konena kulu do benia surlu sigilembe anga jamana konana ko malekura kasego bara sigi senga okulu nyema ye Mamadou Togolaye alebo nyefanye angalame jamana be wale amina ka malien dembe che demsen makoroba anga kulu di nyoma kulu ka sika jamana ni ko digani kono parce ambe chama che fana de la ni malien be ko kale tay jamana ko ensemble ne bolu jamana be digami ko na manga su tinge kono do da to ya wole bi akilina mbana jamana kono lala kulu ka siko fo awi bo akilina folo refene o sécurité ko jamana o jamani sécurité ma passe kalango tseka do bala dunga fatse sabati kuma te kena ya refene ma antara ka andadu demsenu nga kalango fenena parce que kalango ba ampela jele toucher bibin na ka ini gouvernement fait ça le vraiment oui année souvenir mi ke ambu fo la possible mais année krom mena damine ko kala jewni ancien en synergie en premier ministre pour impliquer pour parler de segana ni nyokonche tugo mina kwa antara ka andam ka justice fenena pi ande ka nga da nga serala jamana ni sarate iba fly kuna ko jamana te no donc ango saratu ku joro la pour que jamana mako be dambe ni hora mina o kasigi damima mo tse ko kebi ni saratu te aya funya na fene sera ko ka wale atu mina o ka wale ate binga na ke mo sika kam ko voilà ka politique ko fene voilà fene andara ka ndam ga election ko fene na parce que o be fe bi kuma fene challenge jamana fene kono dogo ko election nga ke février kalo dogo no ko ka prolonger dogo ko le data la ni be jamana te ala ni be mara kalfa colonel Asim Goïta de la bi ale de be se ka jamana la bot dinga kono bi pour casser ka honneur so ni ala sonama message mi fene tire fene ne fole fleni die ka me en fene sey mi amena la wolea pour que casser ka demedu transition rema ambalonan ka fo Mamadou Togolaye ya fo to mi na be dugo ke basi ni lafiya kuma mi be sina yarabi ala la ko sawati namburai ambalonan ka fo la kana bale ko kona na dogo frima rabulo kona na dugumbe wele ko kabangura peke wuli ke jo kebawde wuli ke jo takanye sima dogo franje inkona na mawbi ko furula ko fo furu koni magatika la fieu uye wuli ka joka wironi belela ka marafa utani kukunda kabangura peke kuto fala fondo fe ka mugu chika nyeshi peke nga umadogo free marabulo konana ukera yoro mina wiro la peke la kana ba munubino e dozo la ka ulu ye wuli ka joka wironi belela ka jabili taka nyesuma atonda to kasa ke de chikuda mene ka dabla dobe ni furdo mumu na yuda mena bo dabla ka soro mama fenfaye wuli ka jana nungwa ni tlela ka tlutika wironi belela ukela ka tafusa ya nisigie ambalana ka fobi la kana ba ubebe mi ebinia soro dugula kana ba munun keleme ka marafata ulu ko kulka marafata kute dore de kuka sigida la kana wa geletse ku soro kuka sigida la kusigile kon to be ulika jota ka wire la kana ne ko taka nyesuma fembe faraninga fanga ka ulika joke ka tege di e ka do la kana ba munun be dugu konena ambo de fortune clé chia kote tabulo kote ni mami ko ebina baga mo ma sigida la kana ba ukanga ulika joke ka fulu ka fini dona de ka sigida la kana ka sega fere belele tege na kadu yoko mamunu be ka marfata sigida kono ko lutoi ulu yere ka lakana sabati ni jamana fanga ila kana sabati famba ile fe nunu me marfa blaka tuka seneula ala kwa class sabati anga jamana ka bla basike mene kono namburai kalata me kuma be sena yalma ko kanga kekete ko jumende la parti politique membe ni asoro no parti politique anga jamana kono na be ko nema onyema Goïta do ale ba nyefanye angalame na soro la ko wati ko felemendi we mo de février ko te ka soro wati ko ambul malon de bisiki ka la ka don wati kam manganti wati mina ka famsa ka ta ka ben wati na ko kala février kala wati woro yo ambul ni benkela o ka ko angala ni doye angala ni de dron ka ta ke mangaka na bola ambalo dan ka fo ni tuye Goïta kanye parti nema tola o ko fe parti politique membe ni asoro be wele ko madi ambalona ka fo manyema e Mahmoud Jaraye ale akla muya ko konana angalame
anga mɔgɔw y'u de taara ka t'u engagé k'a fɔ an bɛ se ka élection kɛ ka bɛn nin don ma o kɛra cogo ɲɛna i ma protestation k'o la parce que hakilila tun b'i la parce que i hakilila k'i bɛna ta olu y'a ye k'a fɔ maintenant i taabolo t'olu arrangé u ye mɔgɔ wɛrɛw ta i wulila k'i jɔ ka kalo 9 bɛ kɛ falaki la fu ka mɔgɔw bali ka baara kɛ ka mɔgɔw bali ka baara kɛ sisan k'e bɛ n'i da jɔ ko k'o reporter k'o d'e ma sisan o kɔrɔ tɛ a b'a yɛrɛ de ye parce que minnu y'a bila la sa a bɛ fɛ k'olu curu de k'u se ko ma k'u se dalanwoloya ma k'u ko ka fɛngɛ ma donc élection a ti reporter nun kalikan don parce que olu de b'a financer. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mahamud Jarakan ye an ka jamana basi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ye discours min kalan n'o kɛra diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ o waliya min kɛra parti politique bɛ n'o bɛ wele ko APM Maliko o ɲɛma ye Modibo Kajoge ale b'a hakilila de fɛn kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Fɛn min bɛ Mali yɛrɛ la bi n'a tila y'o de fɔ a ma fɔ ni politiki fɛɛrɛ a y'a dafalen di k'a jira diɲɛma na ko an ka jamana sɛgɛnnen don ko Nations Unies ye mɔgɔ caman bila ka na yan ko caman nana dɛmɛ a diyara n ye kosɛbɛ mais ko an bɛ yɔrɔ min na bi an y'o fɛn fɛn essayer a bɛ n'a fɔ o ma se k'an ka problème régler bon ne kɔni hakili la o de ye kow kɛcogo ye ne hakili la a y'a fɔ cogo min na a ye jamana tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ min na pour que diɲɛ bɛɛ ka mɛn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Modibo Kajoge kan ye o kɔfɛ parti politique min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye ASUMA ye Sumɛli Bowe Mayiga ka tɔn ko don o ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Idriss Sangare ale yɛrɛ ko kuma min fɔra ko yen dɛ ko k'a kɛ yan de an ka lamɛn. Transition kun fɔlɔ o kɛra kalo 9 bɛɛ ko baara ma kɛ ko kumaw de cayara ni baara ye mɔgɔ kura minnu nana tuguni olu fana y'u ta kɛ kuma ye an k'o baara de ka kɛ a fɔra kuma caman bɛɛ y'a faamu mais a ma se ka taa sigi o kuma kelenw ka yennɔ tuguni a tɛ ɲɛnabɔ yen fɛn fɛn kan ka ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ yan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Idriss kan ye Idriss Sangare ni tun y'ale kan ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka jamana basi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT k'olu bɛna sariya dɔ ta sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o taara k'o bɛna maires ka baarakɛta dɔw bɛ yen a bɛna o bila ngalama na u y'a yɛrɛ ka fu tɛna jɛn n'a ye kunun o ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ communiste mairie kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ o kɛnɛ kan Baba Sanu ale ye kɔrɔfɔtigi a bɛ kuma ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Baba Sanu n ye maire ka deuxième adjoint ne de bɛ dugukolo ko la commune 6 la an ye baara nin kɛ parce que wagati n'an bɛ ka ye ko loi domaniale kura de bɛna ta Mali la donc loi nin dun kɔnɔ an y'a kɔlɔsi mɔgɔw tɛ caman kalama la an ye nin baara kɛ pour que vraiment mɔgɔw bɛ se ka bɔ ko caman kalama an minnu ye maire ye minnu yɛrɛ bɛ baara nin na an caman bɛ an tɛ loi nin kɔrɔ ko bɛɛ dɔn mais minnu bɛ ku dɔ da la an b'a fɛ k'a walankata k'a fɔ a kɔnɔna bɛɛ man ɲi pour que mɔgɔw k'a dɔn ka loi nin sonsoro fɔlɔ bɛɛ ka segin kɔfɛ an kana tabali kan k'a kuma fɔ loi kura bɛ n'a bɛ dilan an bɛ a dilan cogo min na an y'a kɛ o don loi domaniale ye mun ye dugukolo bɛna di cogo min na an ka sigidaw la commune kɔnɔ cercle kɔnɔ région kɔnɔ sariyaw bɛ ta cogo min na jɔnni ka kan k'a di sɛbɛn sugu jumɛn bɛ di wari de hakɛ min bɛ sara loi nin b'o bɛɛ de fɔ danfara min bɛ loi ni mun bɛ sen na sisan danfaraba fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko représentant de l'État n'o ye gouverneur ye n'o ye préfet sous-préfet ani maire olu de tun bɛ dugukolo papiyew di mais cette fois-ci papier bɛ bɔ yɔrɔ kelen n'o ye domaine dɔrɔn technicienw fɛ yen o yɔrɔ la vraiment o ye danfaraba ye ensuite loi nin kɔnɔ fana i mana sariya o sariya dilan ɲangini b'a kɔnɔ ɲangini dɔw b'a kɔnɔ ko ni maire filila dɔrɔn o y'a gɛnni donc n'a fɔra ko parti politiques ka maires labɛn ka campagne kɛ ka wari bɔ ka tila ka maires ta ko ni filila nin ko nin na i gɛnna o ye tiɲɛni de ye donc a bɛ se ka dilan cogo wɛrɛ k'a sɔrɔ maire bɛ sanctionner administrativement k'a sɔrɔ a ma kɛ nin dugukolo ko ta ye sigafɔla maire tɛ se k'a fɔ k'i da b'a la maire 700 maire tɛ k'i bolo kɔrɔta k'i da b'a la mais kɔsa n'an ye mun kɔlɔsi CNT mɔgɔw bɛ to ka maire dɔw wele Jalakɔrɔba ou Baginda ou bien dugunin dɔ la ko an ye nin maire wele ka segin a ko non an bɛ maire ma bɔ maire la mais a b'a dɔn a bɛ maire mun kun kan a ye jateminɛ kɛ qui est le doyen qui fait quoi moi je me considère comme le doyen des maires du Mali et qui a vécu tout ça là au Mali u k'an sigi a kɛnɛ kan b'a wo yir'u la bon an y'a mɛn ko le 30 k'u b'a fɛ ka taa n'a ye u ka assemblée la tuguni pour voter an bɛ ala deli ala kana voter an t'a ɲin'a ka voter CNT maa minnu bɛ yen
m'a ɲini fo bɛɛ bɔra du de la bɛɛ bɔra dugu de la ku miiri dɛ i bɔra dugu la bɛɛ bɛ Bamakɔ yan bɛɛ bɛ fɛn de la dɔw wolola burusi kɔnɔ i ka burusi kɔnɔ so mun bɛ yen n'i fa y'a mangoro sun turu dɔ ka t'i jɔ ko yan ye n ka titiri ye i miiri o la n'i ye miiri o la i tɛ nin loi voter sinon n'i y'a voter Bamakɔ yan dɔ bɛ se ka taa k'i ka buguda la n'a kɛra tɛmɛfɛn ye dɔ bɛ taa titiri bɔ dugutigi ka du kan an bɛ se ka loi nin bali cogo to an b'a bali. An balana ka fɔ ni tun ye Baba Sanu kan ye communiste mairie kɔnɔ la u y'a fɔ cogo min na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sira ye n'o de ka ɲi an ka jamana ma ala ka jamana in bilo sira kan n'o tɛ ni sariya bɛ taa sariya caman bɛ yen an ye nin fɔ ka kɔrɔ a dɔw bɛ yen a ti ɲɛfɔ maa ye maa si t'a ɲɛ dɔn i bɛ bala k'a ye ten u yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ ko nin loi in tɛmɛna wa ko a kala taara a kan ko bɛn kɛra a kan k'a sɔrɔ a kan ka waleya fasoden minnu kan olu si tɛ bɔ a kalama o de ye dabalibanko ye ko caman man kan an ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ma bɔ a kɛ kuma kalama an tɛ nin ɲɛ dɔn o de y'a kunba ye n'o tɛ n'u bɛ loi dɔ bɛ loi la n'u bɛ taa u ka ɲɛfɔ fasodenw ye ka debaw k'a kan maaw b'a dɔn bi k'a fɔ ko a kunde ye nin n'an bɛ sɔn an na sɔn kan n'an bɛ ban yɛrɛ an na ban o kan nka kunkolo ɲinan mago tɛ ɲɛkili cogo jugu la dɛ an ka jamana basigi lafiya ala ka an ka jamana bilo sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛra tile 3 fara ɲɔgɔn kan kanko bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ na fasodenya yɛrɛ ka se ka yɛrɛ dɔn yɛrɛ mun de don o baaraw sigilen sen ka tile 3 fara ɲɔgɔn kan don o hakila min bɛ yen da taara kabini kunungo o baaraw bɛ sigi sen kan a ko ɲɛma y'an ka ministiri kɔrɔ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ Adama Samasegu ye ale bɛ ko in kun fɔ an ye an ka lamɛn. Laɲini ye min ye o ye de ye k'an ka danbe segin an ma an ka tabiyaw an ka laadakɔrɔw minnu y'an ka maaya sinsin an k'an ka segin o de ma n'i y'a mɛn an bɛ dingɛ kɔnɔ bi a ju bɔra fɛn dɔ de la dɛ yɛrɛdɔnbaliya an filila an yɛrɛ ma donc jogojugu cayara jamana kɔnɔ ka foroba wari suɲɛ an tun t'o dɔn fɔlɔ o foroba wari bɛ d'i ma foro yɛrɛ bɛ d'i ma i ka sɛnɛ fɔlɔ tan i ka taa jɔn foro sɛnɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o tuma na lamɔ cogo de tiɲɛna pewu mara tɛ yen bilen o tuma na nin jɛ ka fɔ baara in o ye de an ka dɔnnikɛlaw minnu bɛ farafinna fan 14 bɛɛ fɛ ani farafinna kɔ kan olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa u ka sigi ka fɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ yala an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw de tigɛ walasa nin ko in bɛ dabila walasa fɛn yelekew dɔnniya yelekew kana na an ka kow latiɲɛ an ma n'an b'a fɛ ka an ka dɔnniya sinsin an bɛ fɔlɔ ni anw yɛrɛ de ye anw ka jamana ye jamana kɔrɔ de ye kurukanfuga kɛra yan nɔ Tumutu bɛ yan nɔ o tuma na an bɛ taa mun ɲini kɛnɛma an k'an ka foro sɛnɛ a laɲini y'o de an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka dɔnniyaw bɛɛ an ka se k'olu fɛsɛfɛsɛ donc k'u lase denmisɛnninw ma n'olu ye an ka sini ye n bɛ wele min bila mɔgɔ minnu ma o y'an ka ɲɛmɔgɔw de u k'u hakili to nin lajɛ in na u k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnnikɛlawba de bɛ na ka bɔ farafinna fan bɛɛ fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko hakili jagabɔ min bɛna kɛ o ye farafinna de nafa ye Mali ni farafinna bɛɛ lajɛlen o tuma na laɲini minnu b'a la u ka se ka tɛmɛ kɛ olu ka se ka sira sɔrɔ n'i y'a misaliya ta kalansow la kuma ɲɔgɔnya caman bɛna fɔ kalanko la nin tile 3 in na yala an bɛ min kalan an denw kun an ka kalanso la yala an ka tabiyaw de don an ka laadaw de don an ka maaya de don wa n'o tɛ an kan ka an bolo yɛlɛma o tuma na ni an ka ɲɛmɔgɔw y'o faamuya o yɛrɛ bɛ sen na sisan Mali la o Fokore fondation fɛn wɛrɛ tɛ o nin lajɛ in o bɛ Mali yɛrɛ dɛmɛ a ka nin waati in na ka hakilina k'o perepere latigɛ ka sɛmɛntiya. An balana ka fɔ a fɔra cogo min na Adama Samasegu yarabi ala jamana in basigi tuma min b'a la ka se k'an ka kanw don ba la k'anw yɛrɛ ka tabiyaw ni k'an balo sira kan n'o kɛra an ka jamana basigi lafiya a bɛ kɛ so ye an bɛ jamana dɔn n'an ye jamana dɔn i ye fɛn fɛn dɔn i t'o ɲini juguya fɛ ka ɲɛsin u ma ala k'u hakilila ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye jalakɔrɔjikaw fɛ yen olu ko bi k'u ka ɲɛma dɔw bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka ka dɔ sigi don gɛlɛya la u ma yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma u ye fara ɲɔgɔn kɛ Segu b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Segu Kande ka bɔ jalakɔrɔji hɛrɛma kɔnɔ jamana kuntigi ani a ka gouvernement mɔgɔw u k'a dɔn ko anw degunnen don Umaru Gindo fɛ sabu bamananw ko kɔnɔbara lati muru ye da de ni min kɛrila mɔgɔ t'a dɔn fɔ ni yɛrɛ y'a fɔ degun min bɛ anw ka bɛɛ bɛ ka don anw ka mɔgɔw ni an ka sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka adamadenya tiɲɛ a kelen ka intérêt nɔfɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ hɛrɛma kɔnɔ k'i tɛ ko de mun na i b'a bila i hakili la ko i ni Umaru Gindo tɛ kuma a ka hɛrɛ tɛ se i ma. Ne tɔgɔ ye Jules Konare hɛrɛma kɔnɔ cɛkɔrɔba ka représentant dɔ de ye ne ye salon pɔnpe kɔlɔn dira an ma o y'a sɔrɔ pɔnpe kɔlɔn a solinin don u y'an wele ka taa d'a ma ne ko a ma n ko cɛkɔrɔba kɔ n ko mairie bɛ bɛɛ k'an ka dugudenw bila ɲɔgɔn na pɔnpe kɔlɔn ne y'a mɛn k'a fɔ ko pɔnpe kɔlɔn bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka tɔgɔ la n'o ye Jabate ye ni a fɔra ko mairie ta don n'an ma walawala kɛlɛ bɛ n'a kɔnɔ o kɔnɔ an taara mairie la an taara maire fɛ yen maire ko Mali ani maire yɛrɛ n'o ye Gindo ye ko Jabate ta tɛ
dugu ta don u ko a ma kan ka biro sigi an ko biro kɔrɔ dɔ bɛ yen ko t'a la kan ka biro sigi an ye biro sigi biro sigilen biro kɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ani biro kura mɔgɔ min bɛ yen k'olu sigi pour que an ka jɛ ka baara kɛ baara daminɛ tuma min na u ko k'u tɛ jɛn n'a ye ko kodɛmu de ta don ko parce que ko monsieur le maire ko k'a di kodɛmu ma an ye Jabate wele faga na janabeli la ko ale sen ma bɔ bolo ma bɔ o bi kɛ don min na o bɛnna octobre kalo tile 9 octobre salen novembre la an taara ka taa relevé kɛ n'i ye château di mɔgɔ ma ko k'a mara ni a sera ji hakɛ min jenina an b'o ɲɛɲini an taara o ɲɛɲini an ye o minɛ an taara mun de sɔrɔ yen a fɔra de ko château ye dɔrɔmɛ 2 ye mais an y'a sɔrɔ a mɔgɔw bɛ k'a feere dɔrɔmɛ 3 bon an y'a yɛrɛ u la o ti ɲa dugu de ta don château fɔra ko dɔrɔmɛ 2 ni aw y'a feere 3 o kɛra kun jumɛn na ko dɔrɔmɛ bi di Lati ani Jelika ma ko o y'olu ta ye mais a tɔ dɔrɔmɛ 2 o bi bɛn hakɛ ma o bi tila 3 ye mairie kelen dugu kelen diferelaw kelen an ko n ti ɲa o tuma an bɛ ɲininkali kɛ projet in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲininkali k'o la pour que k'a dɔn olu bɛ k'a kɛ cogo min na u bɔra yen ka tɛgɛ n'a fɔ monsieur le maire ye monsieur le maire fɛnɛ ko anw kana se château ma an nana monsieur le maire bɛɛ ye monsieur le maire ko k'a château to yen k'anw kana s'a ma ko k'a to yen fɔlɔ n ko k'a to yen quoi wo ko k'a to yen quoi wo n ko min bɛ kana fɔ i ye ani min bɛ kɛnɛ ma u tɛ kelen ye n k'i k'a ɲini ni hakili ye k'an k'a to yen o tuma château jɔra nin de kan monsieur le maire ko dugu k'i ɲimaa dɔ ko k'a to a ka parti mɔgɔw kan n'o ye kodɛmu ye château b'o kan dugudenw fɛnɛ wulila k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ne Jules de ye château datugu ne ma château datugu monsieur le maire y'a datugu Mary anw jigi tigɛ k'an cɛw jigi tigɛ k'an denw jigi tigɛ k'an balimakɛw jigi tigɛ k'an furumusow kɛ sigiyɔrɔntan ye an tɔɲɔnen don an ka mairie kɔnɔ bi fo ka fɔ k'an tɔɲɔnen don fɔyɔrɔ tɛ an bolo ne nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnna tɛ o la an bɛ nin kɛnɛ in lamɛnbagaw fo k'u barika da k'a f'u ɲɛna k'u sara bɛ Ala de bolo sinon u sara tɛ anw musow bolo abada anw ka dekun dɔnbaga de kɛra olu ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u fanga se anw musow de bɛ si Woromɛ daw la château daw la ne tilema sera ka ban an ni dekun de sɔrɔla ɲɔgɔn kan an tɛ hɛrɛ y'an ɲɛna tuguni an bɛ jitaminɛ ta ka taa aran sigi an tɛ aran sigi ka si château daw la ji nɔfɛ n'i ye turu sigi i bɛ se ka tile 3 kɛ i t'a sɔrɔ ɲɛnamaya dun tɛ se ka kɛ ji kɔ o tuma an bɛ balo cogo di n'an m'a lajɛ k'a kɔfilɛ anw musow la anw jalakɔrɔji musow la anw degunna anw tɔɔrɔla anw ɲanina n'i ye fini ko ji sɔrɔ bi n'i y'a sigi i bɛ se ka fini ko 2 kɛ n'a ye ka fini ko 3 kɛ n'a ye fini nɔgɔ ko ji tɛ bɔ an fɛ yan abada n'i ka fini ko minan sigi balimamuso dɔ b'a sara i la fo du yɛrɛ kɔnɔ ko n'i tilali ka fini ko la k'i ka ɲɛ ma k'i k'a ji di yan nɔ a fana bɛ tila k'a ta don a la an musow ɲanina dɛ anw tɔɔrɔla Ala ka nin kɛnɛ in sigili kɛ an musow ka hɛrɛ sɔrɔli sira ye an ɲanina an denw ɲanina ka dugawu kɛ Ala ka aw fanga se an baloran k'a fɔ ni tun ye jalakɔrɔjikaw kan ye bɛnɲɔgɔnya bɛ n'a ko kɔnɔna na cogo min na yarabi Ala k'u bilo sira kan n'an bɔra ye min ye Suŋɔ Jabali marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kurumari dugukɔrɔba 150 ni kɔ dugu in sigilen ka tila ka wuli marifatigi sidɔnbali dɔw fɛ ka tila k'u ka fɛn bɛɛ cɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ an ye dɛmɛɲɔgɔnya min kuma fɔ maaw ye bolomagɛ ta ni ka ɲɛsɔn ma 2,100,000 o ni fini bɔrɔ 12 an bɔra ne ka t'o di o kɛnɛ kan n'i ye maa ninnu ye dugu wulilen dugu kuturu katara ni complexe kelen min bɛ dɔw kana n'o tɛ foyi sabara kelen bɛ dɔw sen na u selen kɔ u y'o de sɔrɔ k'u sɔrɔ kimiri wɛrɛ la an ye ɲininkali k'u yɛrɛ la an k'u yɛrɛ lamɛn. kuma mun bɛ ne fɛ n'o ye ne maa min ye n'i ye hɛrɛ kanu maaw ye Ala b'i sara ni ŋaniya ye e ye nin ŋaniya mun ta k'an bɛ Bamakɔ kan na yan Ala de b'i sara kuma foyi t'anw fɛ anw nana na cogo min na mɔgɔ bɛɛ nana dɔrɔmɛ kelen ma bɔ so dɔrɔmɛ kelen nana na cogo min na fini kelen t'u la dɔw banana kalo 2 ani tile 20 ani kɔ kɔngɔ ye dɔw faga kɔngɔ kɛra dɔw sababu ye jimina kɛra dɔw sababu ye jipi para min sababu la Ablaye maa se ka maa sara dɛ Ala de bɛ maa sara jɔn o jɔn Ala y'i da tɔɔrɔ mun kan mɛ i tɛ sa ni m'o tɔɔrɔ kɛ nka Ala ka tɔɔrɔ kɔfale hɛrɛ Ala k'o d'an ma mun bɛ ne fɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Yusufu Jara ne ye Finajika ye nka ne faso de ye Sɔngɔ ye ni degun ɲɛ in sɔrɔ dugutigi ni alimami a bɛɛ de ye ne ka mɔgɔw ye degun y'u sɔrɔ kalo 2 ani tile 27 tɔɔrɔ bɛɛ dɔ kɔni y'u sɔrɔ dɔw dɛsɛra minɛn y'u dɛsɛ kɔngɔ y'u dɛsɛ minisiri mɛnaw lagɛ président mɛnaw lagɛ e mun y'i sen ta kana Ala k'i sara ani baraji. Ne tɔgɔ ye Sadiki Kulubali ka bɔ Sɔngɔ Ala b'i jɔn de sara a ka kɛwale la an bɛ e Ablaye yɛrɛ an b'aw kalifa Ala ma Ala mun t'i kalifa tiɲɛ Ala k'aw kana jɔn o jɔn ye baara fɛn fɛn kɛ a bɛ komi n'a fɔ i y'a k'i yɛrɛ ye i ye min kɛ anw y'a fɔ o an ma fɔ o Ala tilalen don a ka baara la Ala k'i sara
hali bi i seko y'a fɔ ko ɲuman min ye k'a kɛ an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na sigi dugu bamanan duguba wulili o t'a karabani ye an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na hali bi i cɛsiri dɛmɛ min ye k'a kɛ a ɲini dɛmɛ ɲini cogo o cogo la hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini dɛ an bɛ ala deli an bɛ alakira deli an b'a dɛmɛbaw deli o k'an dɛmɛ an kɔni bɛ e yɛrɛ an b'i kalifa ala de ma dɛ sɔngɔko la ala k'i kana ala k'i tanga ala k'i wasa ala k'i sutura an balɔnna k'a fɔ ni tun ye sɔngɔkaw kan ye o kɔfɛ u ka alimami yɛrɛ an ye kuma d'ale ma ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ ne tɔgɔ ye mahamadu kulubali ka bɔ sɔngɔ ne ye sɔngɔ alimami de ye Ablaye Kulubali ni ce ala de bi sara ala de bi jɔn sara ne ye wele da e sababu de y'a kɛ an ye wele da diɲɛ bɛɛ y'a mɛn k'anw lakodɔn ala ni sababu ɲuman de y'a kɛ an ye wele da i ye wele da diɲɛ y'an laminɛ u y'an dɛmɛ bonya ni karama bɛɛ u y'a bɛɛ jɛlen k'an ye 2,290,000 ani fini k'a viyɔrɔbɔne a bɛɛ sera ma dɛmɛ o dɛmɛ dira diɲɛ na Ablaye a bɛɛ sera ma wa sababu ɲuman de ye Ablaye ye dɛ an bi diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ jɛlen fɔ mun y'an dɛmɛ ni dɔrɔmɛ 10 ye o mun y'an dɛmɛ ni 1,000 ye o an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a barikada an dugu maa bɛɛ lajɛlen bɔra k'a jateminɛ ka n'a sen na Ablaye kama daminɛ na an ye kunnafoni fɔ daminɛ dugu in bɛɛ jɛlen maa si mɛ dɔrɔmɛ 1 d'i ma i y'a kɛ ala ni kira de kama ka tila ka wele da wari mun dir'i ma fini mun dir'i ma ka n'a d'a ma ala ni kira kama Ablaye an b'i fo k'i barikada an ye bonya ye dɛ bonya diyara an yɛrɛ de ɲinɛ ne ye dugu sigilen jate san 500 ani dɔɔni dugu in yɛrɛ sigira sigi cogo min na n'i y'o jateminɛ dugu anw dulomasamaw u y'a san da mɔzɔn de fɛ sokɛ kelen ani jɔnmuso n'a kɔrɔden dugu in yɛrɛ to a de bɛ dugu kan ko anw y'an ka sigiyɔrɔ an y'an sɔngɔ di kami tubabubilen mɛnna tubabubilen nana ka na papiye dilan dugu la tiɲɛna aw y'a kɛ yɔrɔ de san ma anw dugu to a de ye sɔngɔ anw y'an san de ka dugukolo sɔngɔ di ka sigi kana se bi ma maa kɛna anw gɛn bɔ kan k'an bulola nafolo ta k'i wele da faamaw ye kalo 2 ani tile 25 k'i wele da su ni tile maa si ma magɛ avion nako kelen kina yaala k'o ye bɔn fili kama o bɔra la maa ma magɛ fo kina kɛ n'an bɛ bɔ bi kɔni an di cɛ to ye an di muso to ye n'an ni o ni sɔrɔ an b'a bɛɛ bɔ m'anw bolila ka bɔ an bulola minɛnw kan ka bɔ an ka masinw kan ka bɔ an ka mɔbiliw kan ka n'a k'a bɛɛ fililen to yen u y'a bɛɛ k'u sago ye k'a bɛɛ ta ka taa yɛrɛkɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jamana fanga sigi mɛn an ye wele da hali bi faama mɛnni dɔn na k'a fɔ a b'a an ka minɛnko ɲɛɲini ka d'an ma an kɔni sigilen bɛ ala minɛ na yan kama an nana an bɛ kimiri wɛrɛ m'o de fɛ yan an do di y'uru ye an ji di y'uru ye an ka fɛn bɛɛ y'u ye hali bi siyɔrɔ t'a fɛ kama anw nana fo ka n'a bila biri an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka ekɔliso kɔnɔ dugu muso an ka musow de tilamɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ yɛrɛkɛlen don hali bi an bɛ kafo yɔrɔ sɔrɔ an kɔni bɛ wele da hali bi dɛ an kɔni bɛ sigi dɛ an kɔni sojorolen don sigiyɔrɔ t'an bolo dɔyɔrɔ t'an bolo an sojorolen don yɔrɔ kelen Ablaye an b'o fɔ i k'o da u tulo kan fanga tulo kan Asimi Goyita n'a ka jama an sɔngɔkaw sojorolen don dɛ maa 1,000 ani kɔ o di sojorolen don foyi t'u bolo u sojorolen don siyɔrɔ t'u bolo tileyɔrɔ t'u bolo u k'a lagɛ dɛ u k'a magɛn n'u ma magɛn a kɛra malogosiya bɛɛ dɛ u k'a magɛn an bɛ dɛmɛ ɲini fanga fɛ ɲinɛ jamana mɔgɔw kɔni y'an dɛmɛ nka fanga m'an dɛmɛ ban dɛ an bɛ Ablaye yɛrɛ fo i kɛ timinandiyara ka bɔ Bamakɔ fo yan i ni taamaɲɔ an b'a fo ala ka segin n'a ɲuman ye foyi kana a sɔrɔ an y'a kalifa ala ma ala mun di kalifa tiɲɛ an balɔnna k'a fɔ ni tun ye sɔngɔkaw ka alimami kan ye nin taama sen fɛ n'i y'a fɔ maa ma ye k'an kun bɛ sɔngɔkaw u b'a f'i ye k'ale ta ma bɔ ka foli di an cakɛɲɔgɔn dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Siyaka ye ka bɔ Fana ale de farala kan an ka taa nin taama in na don fɔlɔ la an taara ka taa 2,90,000 o kɔfɛ dɔ tilala ka 10,3 ci an ma ye an y'o fara kan o dugusajɛ k'a kɛ 2,107,000 ye an bɛ fɛn min fɔ fini k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ hali bi dɛmɛ kɛnɛ dayɛlɛnbaw ye dɛ ala b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na n'e taara ninnu lajɛ u y'a fɔ cogo min na gatigi de ye maa 1,000 ni kɔ ye n'i taara musow ni denmisɛnninw lajɛ ye e kɔni bɛ gɔn i kamana de la wa u natɔla wɔlɔwulen ka b'u ka dugu la u natɔla muso 3 de jiginna furanjɛ fɛ k'a fɔ timinɛ o ma se ka k'a la dɛ alamɛbaaw ka hakɛ to ka jigin k'u to taama sen fɛ gɛlɛya sugu bɛɛ la u ni denw ka tila ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka na dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ sen fɛ an balaka dɔ dɔgɔfɛrɛnya tɛmɛnen in na ale sɔn tigɛra kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛla gɛlɛya in sababu ye bi ko an ka sigi ka tila ka tɛgɛrɛ fɔ jamana na ko kow ka ɲi a fɔda t'an kunna an bɛ fɛn min fɔ u kan ka jamana basigi n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn bolo jamana in basigili kudayi badayi kama ala k'u hakili sabati hali bi an y'a fɔ cogo min na n'a bɛ dɛmɛɲɔgɔnya kɛ a y'a kɛ sira fɛ an y'a fɔ a ye a bɛ se ka wele bila a ka nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 85 15 n bɛ se ka 76 29 85 15 a b'u sɔrɔ cogo min na ni ala sɔnna ma a b'u sɔrɔ ten yarabi ala kana juru sara n'a ɲɔgɔnna ye n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'e bolo karamɔgɔ Abdulaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa kurekaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ kure
k'olu ye mugujugu dɔ kɔni fili u ka kɔgɔji babolo dɔ b'u fanfɛla la ye mugujugu yɛrɛ ko a kɔni kɔrɔfɔw cayara kosɛbɛ Corée du Sud finitigilakaw fɛ o waati kelen na o y'a sɔrɔ fɛn min ye Corée du Nord ale jamanatigi n'o ye Pyongyang k'ale tun bɛ Nations Unies ale ka kɛnɛ ka ye o kɔnɔna la ko a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ nin baara ninnu kɛ wa ko n y'a siɲɛ sabanan de ye ko yamaruya b'ale bolo k'o kɛ n'an bɔra yen an bɛna Royaume-Uni an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min tajiko gɛlɛn kɔni k'o fanga ka bon kosɛbɛ nin waati in na k'o de kama Royaume-Uni jamanatigi k'olu ye wele kɔni da u ka finitigilakaw ma n'o ye armée u ka wuli ka dɛmɛ don adamadenw ma sinon ko taji feerela caman bɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen jalen don n'an bɔra yen an bɛ taa Suissekaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Suisse ale bɛ Europe jamanaw fɛ a yirala k'a fɔ Europe jamana caman bɛ yen an bɛ min wele ko mariage pour tous ko olu kɔni sɔnna o ma ko wa ko karido ko Suisse jamana ale fana farala ni jamana kɔfɛla ninnu kan n'an bɔra an bɛ taa Fransikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Faransi gouvernement ale ka kuma lasela ale bɔra ka laseli ka dɔ Faransi kɔnɔna la ko fɛn min ye Tunisie jamana Algérie jamana ani Maroc jamana ye ko Faransi visa kɔni ka sɔrɔli kɔni bɛ gɛlɛya olu fɛ kosɛbɛ ko sabu ko y'a jateminɛ k'a fɔ ko n'olu ye maa minnu lasegin n'an m'u wele ko immigré ko maa kelen min tila ka segin ka na don Faransi ni jamana ninnu ka siraw fɛ n'an bɔra bɛna Nizeriyakaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min Nizeriya ye wulikajɔ dɔw kɛra tile fila in na an se ka bingani wale kɛ sigiyɔrɔma 2 Kaduna marabolo ka taa se Sokoto marabolo ma o senfɛ maa 60 ɲɔgɔn kɔni olu kɔni bɔnnen ninnu na karamɔgɔ Abdulaye Kulibali an bɛ sɔrɔ kɔn fana la o la kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ basigi lafiya ka se k'o sabati